ka foli bɛ an balima bɛɛ lajɛlen ye. Cɛ fara muso ka denmisɛnnin ni makɔrɔba aw bɛɛ aw ni ɲankuma. Ni y'aw ka émission daminɛnen tuguni an ka yɛlɛ. A bɛna présenter mɔgɔ min fɛ o ye Aminata Jarasuba ye di Lakare. Bi kɔni bi ta in ma nɔgɔn dɛ. Ne bɛna an bɛɛ ka jɛ an ka yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ. An ka invité min b'an bolo bi ale invité ɲumanba de ye. Ni nana bi ta tɛ kɛ basi ye k'a na bɛ dɛsɛ. Hali sisan an bɛ Mali kunnafoni TV de sanfɛ. Mali kunnafoni TV an ka télévision so ba nin. Bi ta in ma nɔgɔn dɛ. Donc an bɛna émission an ka yɛlɛ an bɛna daminɛ sisan. An ma daminɛ ni min ye sketch. Donc an bɛna an ka sketch fɔlɔ présenter n'an ka invité ye fɔlɔ. Yɛlɛ bɛna aw bana sisan. Donc aw bisimila sketch fɔlɔ kɛnɛ kan. I ɲɛ b'a la Mali ko in bɛ cogo min sisan Ala ka Mali sankɔrɔta Ala k'a yiriwa cɛw cɛ k'i ɲɛ tɛ da Mali kan ni san pɛrɛn cɛ ni ne y'i sɔrɔ n bɛ fɛn da i kan i hakili sigilen tɛ ni fɛn min bon an bɛɛ k'an janto an yɛrɛ la dɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Mali wallahi a bɛ diya koyi wallahi n kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn i jɔ n ka yɔrɔw visiter k'a lajɛ fɔlɔ baasi tɛ yan. Ni kɛrɛla ni san pɛrɛn cɛ ni y'i sɔrɔ n bɛ ko da i kan n salen kɔfɛ Ala kana si diya. Boyi a to n ka kuma. Ka kuma cogo di? Ne mago bɛ fɛn la. Cɛ tɛ nkalon b'i da cɛ tɛ. Cogo di? A b'a kɛ tan nin Boyi i fɛn ɲinina tɛ ne ma ɲi dɛ ne ye Chine combat kɛ ka Allemagne combat kɛ ka Brésil combat kɛ. Attention. No. An ka sketch fɔlɔ tɛmɛnen kɔfɛ sisan an bɛna an ka invité wele ka na kɛnɛ sanfɛla la. An ka invité fɔlɔ o ye jɔnni ye n'o ye invité principal ye n'an b'a fɔ o ma ko invité yɛrɛ ale tɔgɔ Duse Dambele. N'u b'a fɔ a ma ko Jafe ani Jafe de bɛ ɲɔgɔn bolo bi. Bi ta tɛ kɛ basi ye k'a na bɛ dɛsɛ dɛ. Jafe i ni ɲankuma. Aminata Jarasuba ça va? Ça va. Somɔgɔw bɛ di? Kɔrɔ baasi t'i la? Nba. I nana an ka émission kɛnɛ kan. Ouais. A diyara an ye a bɛnna an ma. Ouais. Mɔgɔ min bɛ ka an dɛmɛ a ko la n'an b'a fɔ o ma ko n dɛmɛbaga mun bɛ n dɛmɛ ka émission tɔ sankɔrɔta ale tɔgɔ ye ko Adama Yalikoyi. N'an b'ale wele ko Bɛnkɛ. Bɛnkɛ i ni ɲankuma. Nse tɔɔrɔ t'u la baasi foyi tɛ na. Nse aw bɛɛ bisimila. Saha. Donc an b'a fɔ an balimaw bɛɛ lajɛlen ko nin ye émission daminɛnen ye an ka yɛlɛ. Ni Seru Dambele ye di Jafe ale ni Bɛnkɛ. Seru Dambele i ni ɲankuma. Anba. Sisan an bɛna baaraw daminɛ ni questionninw ye. N'Ala sɔnna. N'a ma kɛ baasi ye. Ala k'an bɛn kelen ma. Donc an b'a fɔ an kanubagaw bɛɛ lajɛlen yanni an ka baara daminɛ. N'an donna mɔgɔ gasi la u ka yafa n ma. Kuma ni fili tɛ ban. Duse. Question fɔlɔ min bɛ n bolo. Awɔ. Ale tɛ question gɛlɛnmanba ye sa nka. Baasi tɛ. N bɛ fɛ ka mun poser i kun. Awɔ. E y'i ka baara nin e y'a daminɛ wagati jumɛn ye? Ouais. I bɛ baara min na. D'accord Aminata nin diyara n ye yanni n ka n da don n ka baara la k'a fɔ diɲɛ mɔgɔw ye n bɛ diɲɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo cɛ muso denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an lamɛnbaaw parce que n'i y'a mɛn an bɛ émission sigi ka baro ni nisɔndiya ni ka ɲɔgɔn ɲininka ɲɔgɔn ka position ni fɛnw na i bɛ taa sɔrɔ dɔ de fana bɛ yen nɔ minnu b'an lajɛ chaque fois u b'u ka forfait jeni u b'u ka crédit jeni k'an lajɛ yanni n ka n da don question fɔlɔ la ayiwa an b'olu fo k'u waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na ye ni ɲininka nin na a diyara ne ye kosɛbɛ ko ne ye n ka baara in daminɛ wagati jumɛn a diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ ne yɛrɛ ye baara in daminɛ
n bɛ se k'a fɔ n y'a daminɛ ka sɔrɔ n t'a kalama yɛrɛ quoi parce que i y'a ye baara in kɔnɔna la n'an b'a fɔ a ma ko ɲɔgɔlɔn ou bien o tɛ bon ne bangera k'a sɔrɔ so parce que ne fa yɛrɛ y'a kɛbaga dɔ ye ayiwa i kan ka kɛ sira min fɛ i kan ka tɛmɛ sira min fɛ pour que i bɛ k'a kɛbaga ye n'i ma fili n y'o fana kɛ awɔ o diyara n ye awɔ o ɲininkali diyara n ye awɔ sisan Ahan. n bɛ fɛ ka ɲininkali min tɛnku i la Ahan. komi ko i ka baara ye o ye ɲɔgɔlɔnbɔ de ye awɔ donc an bɛna lajɛ ka kuma ɲɔgɔlɔnbɔ kan Ahan. nka ɲɔgɔlɔnbɔ in kɔnɔna la Ahan. i bɛ se ka fɛn caman kɛ awɔ nka ɲɔgɔlɔnbɔ suguya ka ca awɔ ne bɛ fɛ k'e ɲininka ɲɔgɔlɔnbɔw ani mɔgɔlayɛlɛ Ahan. n'u b'a fɔ a ma ko imuru Ahan. comédien ani humoriste est ce que ninnu ye fɛn sugu kelen ye wa komi an kɔni an b'a ta k'a bɛn n'a fɔra ko catiribɔla dɔrɔn an b'a fɔ ko mun bɛ mɔgɔ la effectivement n'i bɛ se ka explication dɔ d'an ma ouais pour que ka walawala mɔgɔ ye dɔɔni d'accord ko k'a ɲɛ bɛrɛbɛrɛ fɔ an ye quoi ok problème t'a la ni ɲininkali in fana diyara n ye parce que ɲɔgɔlɔnbɔla ni mɔgɔlayɛlɛla kelen tɛ parce que don la n yɛrɛ bɛ deli ka n ka cɛkɔrɔba ɲininka a bɛ hakɛ to dɛ mura bɛ na dɔɔni n bɛ deli ka n ka cɛkɔrɔba ɲininka cɛkɔrɔba ko dɔw de nana n'a kuma ye sokɔnɔna la kuma nana sira o sira fɛ hakili t'o la bilen a tigi ye kuma in fɔ i b'a fɔ ko lagosi ɲɔgɔlɔnbɔla ma cɛkɔrɔba ko a ma ko ɲɔgɔlɔnbɔla ye mɔgɔ lankolon ye ko mais mɔgɔ lankolon tɛ se ka ɲɔgɔlɔn bɔ donc nin ye bamanankan ye quoi ɲɔgɔlɔnbɔla tɛ dɔwɛrɛ ye n ye kalan mun kɛ dɛ ani dɔnniya min sɔrɔ ani ye a explication sɔrɔ n faw fɛ cogo min donc n bɛ ka n da mago yɔrɔnin de la parce que ɲɔgɔlɔnbɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ɲɔgɔlɔnbɔla de ye mɔgɔ ye ale bɛ ko c'est à dire wajulikɛla c'est à dire ale de bɛ jamana kunnafoniw gɛlɛya min bɛ jamana kan ou bien nisɔndiya min bɛ jamana kan c'est à dire société kɔnɔna la ka fɛnw ta k'a fara ɲɔgɔn kan ka expliquer ɲɛmɔgɔw ɲɛna u bɛ se k'a faamu cogo min k'a sɔrɔ u ma don gasi la k'a sɔrɔ a ma mɔgɔ tɔɔrɔ c'est à dire ka ko ta k'a ɲɛfɔ kulonkɛ la mais kulonkɛ sɛbɛlama de don k'a ɲɛfɔ kulonkɛ la pour que mɔgɔw bɛ se k'a faamu mais u tɛ don mɔgɔ si gasi la mais ka mɔgɔ layɛlɛ ten sini bɛ wuli dɔrɔn i b'a fɔ ko n ka cɛ i bɛ téléphone jɔ i yɛrɛ la i bɛ fɛn dɔ kɛ dɔrɔn sinikɛnɛ i bɛ fɛn dɔ kɛ dɔrɔn sinikɛnɛ kɔta i bɛ fɛn dɔ kɛ dɔrɔn o y'i kɛlen a dɔ ye cɛ i y'a faamu mɔgɔ layɛlɛla ni catiribɔla kelen tɛ sinon pratiquement n'i y'a ta k'a lajɛ hali Mali la yan nɔ minnu bɛ humour kɛ ne yɛrɛ humoriste n bɛ catiri kɛ n bɛ humour kɛ mais catiribɔla bɛ siran ka humorkɛla ta ka jouer a ka catiri la parce que humorkɛla bɛ ni i n'a fɔ sisan n'i ko ko n bɛ fɛ ka taa sugu la ka taa jaba ni tomati san sisan humorkɛla de bɛ sin k'a fɔ n taara sugu la n taara nafɛn bɛɛ lajɛlen san mais a dun bɛ fɔ catiri la de n taara sugu la n taara jaba san n taara tomati san n taara lɔgɔti san donc depuis ni o yɔrɔ la i y'a différence ye dɔɔni donc o différence de b'u ni ɲɔgɔn cɛ voilà parce que humorkɛla ale b'a surunya catiribɔla la mun sɛbɛnna ka d'i ma i b'o de fɔ voilà ni ne y'a faamu sisan ouais i bɛ fɛ k'a fɔ ko danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ voilà ɲɔgɔlɔnbɔla awɔ ale bɛ kuma an ka lahalaw kan justement mais humoriste awɔ ale bɛ maaw layɛlɛ de voilà i y'a faamu voilà d'accord an b'a fɔ an balimaw ɲɛna a ye n'a y'a sɔrɔ a ye faamuyali sɔrɔ du se ka nin explication in na bari sabula sisan an bɛ ɲɔgɔlɔnbɔ ni yɛlɛko ta k'a ɲagami ɲɔgɔn na u dun tɛ kelen ye donc du se bɔra k'a bɛɛ walawala an ye sisan sisan an bɛna halisa an bɛna Jafe baasi t'a la n b'aw ka bila la question wɛrɛ min bɛ n bolo ka tɛngu i la e ka baara in kɔnɔna na projet minnu bɛ e bolo e b'u réaliser cogo di i ka projet ni n'a sɔrɔ i bɛna baara minnu kɛ sisan i ka projet a ka di i ye k'u réaliser cogo di bon o fana ɲininkali diyara n ye parce que ne bɛ fɛn o fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ ne bɛ n sara mɔgɔw de la kuma lasurunya la hali ni n kan ka film bɔ n bɛ wuli ka se n kɔrɔma mɔgɔ dɔ ma mɔgɔ min ye fɛn ɲɔgɔlɔn kalan kɛ n bɛ wuli ka s'a ma a ka n bila sira min kan ka don a fɛ ani sira min man ka don a fɛ n bɛ n ka projet n bɛ to k'a réaliser ten même les petits sketchs la hali ni n ko n b'a kɛ n bɛ wuli ka se mɔgɔ ma mɔgɔ min bɛ n faamuya kosɛbɛ min b'a dɔn ka tɛmɛ ne kan n bɛ se o tigi ma pour que a bɛ se ka n bilasira parce que mɔgɔ kelen tɛ se k'a bɛɛ dɔn quoi voilà ne bɛ n ka projet réaliser ten voilà. mais Ami n bɛ fɛ k'a ɲininka yalima ale ka projet yalima a bɛ aw ka fɛn ninnu sɛbɛn de wa walima aw yɛrɛ mɛna ko inspiration inspiration cɛ o kuma wɛrɛ ye dɛ
Bon, où est maintenant quand inspiré quand? Parce que ni ma ɲɛ k'i bɛ ko kɛ i b'a sɛbɛnni ne kɔni bɛ n ta sɛbɛnni parce que ni ne y'a sɛbɛn ni ne nan'a yir'e la sisan i b'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn ko de don donc ni ne y'a sɛbɛn ka n'a yir'i la i b'a dɔn k'a fɔ ko vraiment fɛn minnu bɛ fɛ ka réaliser yɛrɛ i y'a faamu wa ne kɔni bɛ n ta sɛbɛnni par exemple ni n bɔra ka taa n ka yalaw la ou bien ka taa gɛrɛ ni fɛnw na téléphone bɛ n bolo n bɛ to ka sɛbɛn o la des fois ni nana n bɛ to ka sɛbɛn n ka bloc note kɔnɔ n b'a bila donc après ni kɔrɔmamɔgɔ min ye ɲɔgɔn ye ou bien n bɛ se ka kɛ baro tɛmɛsenna ye k'a fɔ pour que a yɛrɛ b'a fɔ cɛ i ka nin idée in ka ɲi cɛ i ye nin hakilina in bɔ n b'a fɔ cɛ bon an bɛ o baroni kɛ ka tɛmɛ donc après n bɛ wuli ka s'a ma k'a ɲɛ yira la k'a da yira la plutôt a se mana kɛ min ye a bɛ n bilasira n'o ye quoi voilà. diyara n ye o faamuna sisan e y'o k'o baaraw bɛɛ kɔnɔna la e y'a daminɛ depuis n'i ka dɔgɔ comme on peut dire i donna la depuis n'i ka dɔgɔ a b'a ka so de quoi a b'an fɛ a don ni bi cɛ e gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ a kɔnɔna la gɛlɛya min yɛrɛ y'i tɔɔrɔ baara in kɔnɔna la gɛlɛya quoi ok n ye gɛlɛya min sɔrɔ a la an bɔra ka sketch min kɛ sisan bɛɛ y'a ye n ko cɛ kana tɛmɛ yen yɔrɔ kan cɛ filɛ ka ala minɛ ka tɛmɛ yen kan y'a ye o yɛrɛ t'a damana gɛlɛya ye wa ou bien yaliko ye ou bien Aminata bon diɲɛ kɔnɔ n'i bɛ baara fɛn o fɛn kɛ i bɛ gɛlɛya sɔrɔ a la diɲɛ kɔnɔ i bɛ baara fɛn o fɛn la hali diɲɛ don o don n'i bɛ sɛ de dun ou bien i bɛ kini dun don dɔ la ta dunni bɛ gɛlɛya i ma parce que mɔgɔninfin baara de ye baara n'i ye baara kɛ don dɔ la i bɛ gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ nɔgɔya kɔnɔ cogo min i bɛ gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ n bɛ se k'a fɔ n ye gɛlɛya mun sɔrɔ a kɔnɔ vraiment n bɛ se k'a fɔ o si gɛlɛyaba tɛ parce que n'i ko mɔgɔ ma ko n'an ka jɛ i ko mɔgɔ ma n'an ka kɛlɛ donc n tun bɛ jɛkulu caman na ala nana n'a ka naw ye bon bɛɛ ye bɔda sɔrɔ quoi n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min bon ni kɔni ko mɔgɔ ma n'an ka jɛ ko n'an ka kɛlɛ quoi donc bon après kow nana caya donc kow nana caya donc a gɛlɛya dɔɔnin quoi Jafe i bɛ se k'o walawala ye dɔɔnin parce que kow nana gɛlɛya a cayara n'i sera ka walawala ye dɔɔnin kɔni o ka d'an ye voilà bɛɛ b'a dɔn ko gɛlɛya b'a la bon an jɛra ka baara kɛ après bɛɛ taara i ka fan fɛ donc hakili la mais hali sini n'an mago bɛ ɲɔgɔn na ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ɲɔgɔn wele i y'a faamu voilà ala sago i sago est-ce que a ka d'aw ye aw ka fara ɲɔgɔn kan fɛn man di ne diɲɛ kɔnɔ k'o bɔ parce que ni ne y'an ka image kɔrɔw ye vraiment a bɛ miiri janya fɛn man di ne ye an ka segin ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn bolo minɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ fugariya tɛ siranya tɛ mais kɔnɔkulu jɛlen bɛ bi fɔ bolongɔnden kelen tɛ bɛlɛ ta n'i y'a ta k'a lajɛ fɔlɔ an tun bɛ cogo min ka n'a ye bi bɛɛ b'i ka fan donc a bɛ mɔgɔ yɛrɛ décourager kosɛbɛ kosɛbɛ voilà diyara n ye ok sisan n'an bɔra yen an bɛna e b'i ka miirina ne b'i ka sketchiw tourner e b'i ka miirinaw bɔ min e b'i inspirer mɔgɔ de la wa walima e b'i ka miirinaw bɔ min e b'i ka inspiration bɔ min i bɛ miiri jɔn na ka dɔw bɛ yen olu ka inspiration bɛ miiri musique la ka baara créer dɔw bɛ yen olu bɛ ko caman caman quoi mais e ka miirina ninnu e b'u kɛ cogo di bon alhamdulilayi rabil alamina en tant que i bɛ fiɲɛ sama i kan ka miiri en tant que i bɛ miiri i kan ka miiri n'a hakilina ɲumanw sɔrɔ donc ne bɛ n ka inspiration bɔ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen na hali an sigilen filɛ téléso la cogo min na ne bɛ se ka fɛn dɔ inspirer k'a bɔ yan nɔ y'a wala hali an sigilen filɛ nin yɔrɔ min na donc inspiration tɛ dɔwɛrɛ parce que ne ma diɲɛ fɛn foyi kanu ka tɛmɛ catiri in kan quoi catiri in kanu trop donc chaque fois n'i taara yɔrɔ dɔ la kɔni n'i ye ko dɔ ye ko a mana kɛ cogo cogo diɲɛ don o don ala ye dugu jɛ ko 12 kɛ ko dɔ bɛ kɛ min bɛ mɔgɔninfin dabali ban donc o dabaliban ko ninnu faralen ɲɔgɔn kan surtout en plus ne ye mɔmusolamɔden de donc i m'a faamu ne ye mɔmusolamɔden n mɔmusow ka di n ye trop u bɛ fɛn dɔw kɛ n bɛ se k'olu kɛ voilà bon Jafe ye an baara ɲɔgɔn dɔ ka tɔgɔ dalen an na cɛ parce que an ka baara la ale y'u ka dugulamɔgɔw ta k'u tɔgɔ da an na donc y'a a caman nana ten tɔ bon ne ka inspiration bɛ sɔrɔ nin dɔrɔn de fɛ ni taara yɔrɔ min ni ko min ye n'a bɛ se ka kɛ yɛlɛko ye n b'a créer n'an bɛ gɛrɛn na n b'a fɔ par exemple ni n'a sɔrɔ e ni ne e Aminata ni ne ni yɛlɛko bɛ gɛrɛn na ne bɛ se k'a fɔ ten donc e bɛ yɛlɛ nin bɛ yɛlɛ nin bɛ se k'a fɔ cɛ nin hakilila in ka ɲi an tɛ nin kɛ sketch dɔ ya donc directement an bɛ se ka kɛ sketch ou bien an bɛ se ka kɛ humour ye ten donc ne ka inspiration bɛ sɔrɔ fan bɛɛ fɛ voilà question min bɛ n bolo tuguni e ka baara kɔnɔna la mun ka di e ka baara in kɔnɔna la mun ka di i ni ye
a ka di i ninkun ye ka baara in kɔnɔ quoi fɛn min ka di i ninkun yɛrɛ yɛrɛ ka baara in kɔnɔna la fɛn min ka di ne ninkun ye ka baara in kɔnɔna la ni question ɲumanba ye dɛ fɛn min ka di ne ninkun ye ka baara in kɔnɔna la ka nafolomuguba sɔrɔ m'a fɔ mobili dɛ ka nafolomuguba sɔrɔ ka relation ba sɔrɔ ka mɔgɔw fantanw dɛmɛ ka yatimɛdenw dɛmɛ o de ka di ne kosɛbɛ kosɛbɛ n ka baara kɔnɔna la masa arahamani de bɛ mɔgɔ dɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ kan ni ala ye ne sɔn ka fɛn nɔgɔya ne baara in kɔnɔna la cɛ ne bɛ ko caman kɛ dɛ wallahi bɛ ko caman kɛ dɛ ko jafe mago bɛ nafolo la ayi m'a fɔ mago bɛ nafolo la dɛ réseau la kuma de don m'a fɔ télé la kuma de don m'a fɔ mago bɛ nafolo la dɛ ou bien bɛnkɛ kuma de b'o yira wala ayi n ka kuma t'a yira dɛ parce que ko ne ye nafolo sɔrɔ ne ko n ka baara kɔnɔna la ni min ka di ninkun ye ka wari sɔrɔ ka yatimɛdenw dɛmɛ voilà ka fantanw dɛmɛ voilà mais ni ne ko mais nafolo in bɛna di e de ma o ayi bon ala k'a diya ala k'a diya sinon m'a fɔ mago bɛ nafolo la dɛ voilà n'i ye baara kɛ i bɛ wari sɔrɔ o tiɲɛ ala ka baaraw nɔgɔya an ye kuma kun y'o de ala ka baaraw nɔgɔya an ye ka projet réalisation ala k'a fanga di yan mɔgɔ ka sɔrɔ min bɛ n dɛmɛ ka projet réaliser o de ye nafolo nin voilà donc ala k'a kɛ nafolo ye donc n'i sera ka projet ninnu réaliser ko ala ye n dɛmɛ k'a sera ka réaliser réalisation kɔfɛ nafolo bɛ na ni nafolo nana ne fana bɛ fantanw dɛmɛ e ko ko ɲɔgɔlɔnbɔ de y'i ka passion o de ka di ye o de ka di ye mais n'i y'a bɛɛ di yatimɛw ma n'i ma fɛn ni ɲɔgɔlɔbila denmisɛnnin mun kan ka na ayi i ye bɛɛ mais a bɛɛ de ye kelen ye parce que hali ne yɛrɛ min filɛ ne ye fantanden de i y'a faamu wa par exemple ni n ko fantanw ne dɔgɔnin minnu bɛ n kɔfɛ n'u bɛ ka ɲɔgɔlɔn jouer wallahi n bɛ centre dayɛlɛ pour que k'u former ka ɲɛ u ta kana kɛ n donna la ka bɔ a la ten sisan n'i ka question ɲɛna est-ce que i bɛ ka faamu wa mais ni kuma de bɛ na ni kuma ye o n'i ye centre de formation dɔ dayɛlɛ sisan denmisɛnnin minnu bɛ yen yanni ka wuli ka téléphone ta ka jɔ n yɛrɛ la ne de bɛ se ne de b'a kɛ tan ne de b'a bɔ tan ne de b'a bɔ tan donc i b'o bɛɛ de dabila ka kalan kurakuraya ka fara c'est à dire ka professeur ta tuguni o bɛ ina kɛ fila ye Mali kɔnɔ yan conservatoire kan ina kɛ fila ye bien sûr a kan ka ca n'o yɛrɛ ye a kan ka ca n'o ye voilà o ye ne ka vraiment o ye ne ka passion ye quoi hakilina ye voilà ala k'o nɔgɔya amina rabi amin ala k'o nɔgɔya amin sisan an bɛ na baara kɔnɔna la gɛlɛya bɛ i b'a fɔ ko nɔgɔya bɛ yen sisan e bɛ scène sanfɛ e bɛ ka jouer ka fɔ dɔrɔn ko dans une seconde yɛrɛ k'e bɛna yɛlɛ sisan ko ka jouer scène kan e wulila téléphone na ka sara kuma dɔ fɔ e ɲɛna donc ne o bɛ ka jeu tiɲɛ wa walima a bɛ e bila min i ka baara kɔnɔna la a bɛ e kɛ cogo di ni ɲininkali fana diyara n ye i n'a fɔ par exemple sisan mɔgɔ de ne wele ka taa jouer u ye cachet sara ne ye k'a ban n sɔnna déplacement ma ka taa déplacement kɛ ka taa jouer kɛyɔrɔ la n kan ka yɛlɛ scène kan avant 1 minute n welela ala k'a n'a cɛ jan mais mɔgɔ si se t'a la dɛ n welela sisan par exemple sisan ko masa dɔ fatura ou bien tanti dɔ fatura e ko k'o bɛ fɛn kɛ ne ka jouer la ou bien a tɛ fɛn k'a la mais ni ala ye doni min sigi kun n'i ma jɛn n'o ye n ka cɛ a bɛ fɛn k'i la min ka jugu n'o ye dɛ ça ye ala ta de donc n'o fɔra ne b'o mun tɔgɔ la de k'o kun yɛrɛ la parce que mɔgɔw de ye n ta u y'u ka wari de donna k'u baara kɛ ni n tilala o baara la n tɛ fɛn foyi bila a sen kɔrɔ bilen n bɛ taa ka taa o sangafo la n'a sɔrɔ n balima ni man kɛnɛ n bɛ taa ka taa o balima n bɛ taa ka taa lajɛ voilà parce que i tɛ se ka mɔgɔw ka wari minɛ i bɛ baara kɛ wari de bɛ d'i ma n'i ye mɔgɔw bolola wari kɔni minɛ a ka kan i ka taa waleya voilà est-ce que i bɛ décourager i yɛrɛ tɔ c'est-à-dire n'a t'i ka fɛn fili ye fɛn man ɲi a bɛ dɔw la décourager f'i yɛrɛ b'a don la k'a fɔ ko karisa t'a ka don na effectivement a ka ɲininkali bɛ yɔrɔ kan dɔɔni ouais c'est vrai parce que minnu ye invité sisan n'i ye téléphone ta sisan ka kuma n'i ko k'i ba banna ou bien i fa banna ils vont te dire peut-être u tɛ da la ou bien parce que ni concert reporté la dɔrɔn a bɛ tiɲɛ donc a bɛ digi ne la mais ne a yɔrɔnin na ni ne bɛ wele k'a fɔ ne ko ne ka fɛn dɔ kɛra ne ka mɔgɔ dɔ la wallahi ne b'a mun tɔgɔ la n tɛ fɛ ka mɔgɔ yɛrɛ ka bɔ a kalama ni n bɔra n se ye kasi min n b'o kɛ n se ye mécontentement min n b'o kɛ i y'a faamu yali ko question jaabira voilà sinon a yɔrɔ la i b'a kɛ comme foyi ma kɛ ne kɔni b'a kɛ comme foyi ma kɛ ya parce que non seulement n'i y'a fɔ minnu ye invité a b'olu la décourager olu yɛrɛ kelen fana bɛ tila ka e tɔ la décourager tuguni ka taa fɛ donc
finalement baara bɛ tiɲɛ quoi sinon foyi man di ka masa bɔ o ye tiɲɛ ye mais n y'a fɔ depuis a daminɛ ko Ala ka an n'a cɛ janya voilà Ala ka an n'a cɛ janya o hokumu kɔnɔna la an ka foli bɛ an mansaw bɛɛ lajɛlen voilà an bɛɛ Mali kunnafoni TV sanfɛ sisan Jafe ouais e n'i ka public cɛ bɛ cogo di e n'i ka fanu cɛ bɛ cogo di ouais e bɛ ka fanu gérer cogo di ne ka fanu gérer ka nɔgɔn trop parce que fɛ kelen de fila tɛ abada fila tɛ cɛ o cɛ ni kanu ne b'i kanu parce que ne hali sini ne ka public bɛ ne kɔ ni mana kɛ mɔgɔ sugu o sugu bɛ ne kɔ voilà mana kɛ mɔgɔ sugu o sugu bɛ n kɔ mais a bɛ se ka kɛ don dɔ la fanu dusu bɛ kasi i kɔrɔ quoi e b'olu maîtriser cogo di fanu don o don tɛ gɛlɛn sɔrɔ a ka woda la ça c'est clair et net ouais ça c'est clair et net parce que a bɛ komi i ka kuma ni yɔrɔnin diyara n ye kosɛbɛ moment dɔ kɛra ne sen kari la moi je fais 6 mois n sigilen bɛ so kɔnɔ dɔw ye wele Duse i tununa dɛ cɛ an tɛ k'i kunkan mɛn bilen u y'u kɛ pewu na Ala sɔnna a ma Duse b'a yɛrɛ sɔrɔ ni diya ɲɛ tɛ o tɛ kɛ o voilà n'i ko man di mɔgɔ min hali n'i sara o ka sira t'i la voilà n'i man kɛnɛ mais i ko ka di mɔgɔ min n'o y'i wele n'i y'a fɔ a ye u b'a fɔ Ala ka nɔgɔya de kɛ o se mana kɛ mun ye fɛnɛ u b'i bilasira n'o ye voilà sisan ouais an bɛna tuguni an bɛ segin problème foyi t'a la i ka baara nin kɔfɛ e ka baara nin yɛrɛ kɔfɛ fiyewu a kun ka di e ye ka baara catiribɔ bɔlen kɔ a la pewu n'a sɔrɔ e kun tɛ catiribɔla yɛrɛ sisan an ka kɛ ten baara jumɛn de kun ka di e ye k'o kɛ d'accord ni question in fana diyara n ye Aminata ma ɲi dɛ a bɛ ka taa ni yɔrɔnin dɔw fɛ n b'a f'i ye bon Aminata baara fila de ka di ne ye diɲɛ kɔnɔ komi i ye ɲininka catiribɔ ka di n ye n bangera k'a sɔrɔ n fa b'o de kɛ donc mais n fa yɛrɛ ka souhait kun tɛ n ka kɛ catiribɔla ye ne fa ka souhait kun tɛ ne ka kɛ catiribɔla ye e yɛrɛ bɛ ka fɔ i fa bon i t'i fa expliquer cɛ an k'o to yen sa ni min bɛ ne fa dɔn o k'a dɔn ni min tɛ ne fa dɔn fana o k'a to yen dɛ o ye bannen parce que n bɔra plateau dɔ la olu ye n wele non kɛlɛ tɛ walahi ni mɔgɔ tɛ kɛlɛ sisan komi an yɛrɛ sera fa ma sisan an sera fa ma sisan ne bɛ fɛ i k'i fa yɛrɛ ladege dɔɔni i b'a fɔ ko Duse denmisɛnnin a bɛ se ka denmisɛnnin minnu dɔw bɛ na kɔfɛ olu tɛ Duse dɔn dɛ olu fana tɛ i fa dɔn dɛ mais ni ne bɛ fɛ i k'i fa ka fɛn dɔ kɛ i fa ladege dɔɔni public ye an ka na tuguni i bɛ se k'o kɛ o Aminata n bɛ se ka kɛ mais Ami parce que i t'i fa fɔ mais n'i y'a ladege bɛɛ b'a dɔn dɔw bɛ se k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛna karisa den ne nin Aminata ka di ne ye i k'i fa fɔ awɔ an ye quoi bon komi maa t'i wele b'a ba nɛni f'i seginmatɔ mɔgɔ t'i wele b'a ba nɛni f'i seginmatɔ sinon n bɔra plateau dɔ kan olu y'a essayer ka n ɲininka ko ne ka fɛn bɛɛ ye n fa ye ko ni kuma o kuma ko n fa kuma o kuma n fa fo n'i fa kɛra zo ye dɛ sinon bɛɛ fa ka d'a ye dɛ bɛɛ fa ka d'a ye fo n'i fa kɛra zo ye hali zonden fa ka di zon ye zonden a fa ka d'a ye walahi donc ne fa tɛ mɔgɔ dogolen bɛɛ b'a dɔn donc bon comme a ye n diyagoya ka kɛ n'a kɛ o bɛ diya n ye wala ayiwa baasi tɛ jɔn de Jafe fa ye ayiwa baasi tɛ yɛrɛ i y'a faamuya b'a la Mali cɛ n'a muso denmisɛn fara maakɔrɔba ka la hawla wala quwwata illa billahi lazim talahi o kuma la an ɲɛ b'a la o maa mana kɛ mestan ye fɛn fan o fan fɛ n'a y'a fɔ n ye ni n'Ala n'a kira cɛ n gɛnna soviet min na n'a fɔra ko n ye 10 millions sɔrɔ n ka jɛn janna hali n'a kɛra 1500 dɔrɔn n b'o d'i ma maa si man ka mestan ka tɛmɛ k'a sɔrɔ an minɛ k'a bila ni segu bannen ka n ka téléphone ta k'an wele o kuma la n ka minɛ k'a don kɔngɔ na ka taa n'a jɛgɛna o diyara n ye ni an y'a faamu sisan j'espère que i ye n fa dɔn sisan voilà an ka tɛmɛ o kan Gimba den don mɔgɔ de Gimba kɔrɔba Seko Buware wallahi non an tɛ Buware film ne tɔgɔ Seko Buware sinon papa ye Danbele de n b'a dɔ wɛrɛ ouais ok an bɛna tuguni ok Jafe ouais a bɛ futur kɔnɔna la i bɛ fɛ ka mun réaliser donna nataw kɔnɔ mun réalisation b'e bolo k'a kɛ donna nataw kɔnɔ ni Ala ye sini kɛnɛya kalifa n na a ka di n ye kosɛbɛ n y'a fɔ cogo min n tɛ ɲinɛ o kɔ ka centre dɔ dayɛlɛ wallahi pour que comédie in bɛ se ka taa ɲɛ cogo min ka yɔrɔ créer n yɛrɛ ye ka catiribɔla denmisɛn minnu bɛ na an kɔfɛ
pour que Mali valeur kana ban parce que Mali valeur doit être quoi. Mali valeur doit être c'est vrai que donc lidalo yan kuna wulu sirana nga fen yoro be fan be fe ya famya ina fo mon père comme ni ba fo chogomi gimba koroba nu wulu sira yoro mi ka teme yoro mun kan an fene ka sen ka temo kan wulu fene bina an kofɛ fene ka se ka don pour que Mali culture kana tien akana lanogo ni ala ye se kenye wori nga layini folo folo ye ko centre daile milu bina an kofɛ pour que be se ka baara in kalan ka dɔn comme kuma la nya fɔ ngo mɔgɔlankolon baara do mais mɔgɔlankolon tɛ se ka kɛ y'a faamuya sisan ni catribɔlaw bɛ ka commencer ka lafiya parce que u y'a ye k'a fɔ catri tɛ ko lankolon ye hali mɔgɔw tun tɛ sɔn k'u den di catribɔla ma y'a faamu donc pour que k'a yira mɔgɔw la ko catribɔla fana tɛ mɔgɔ lankolon ye ko catribɔ fana ye baara dɔ de ye k'a yira mɔgɔw la ni ala ye se kɛ ne ye wala ne bɛ centre dayɛlɛ y'a faamuya voilà o projet de o fɛn de bɛ ne bolo don n'a nataw la n'ala ye sini kɛnɛya kalifana ka se nɔgɔya n ye vraiment o de ka di ne ye k'o kɛ y'a faamu pour que Mali culture kana tunu pepepewu parce que n'an m'an jilaja sɔnni a bɛna tunu ala ka n'o kɛ ya rabi ala ka n'a cɛ janya parce que ayi kuma na n'i ye kuma fɔ a fɔbagaw ye faamuyalikɛlaw b'a faamuya o ye tiɲɛ hali ne yɛrɛ balo t'o la ala ka n'a cɛ janya ala ka n'a cɛ janya ala ka n'o cɛ janya ami sisan an bɛ segin ka na tuguni e ko ne ko projet in sera ka réaliser a ka kɛ sisan e ko projet réalisera sisan e ni mɔgɔ bɛ jɛ k'o baara de kɛ wa ou bien e b'o baara kɛ cogo di o baara hukumu kɔnɔna na e ni e b'o gérer cogoya di sisan ni ala ye projet nɔgɔya ne ya yarabi ala k'i da kɛ bo i ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka baara kɛ genre i ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka baara kɛ quoi i ka collaboration i bɛ fɛ ka a ka di ye i ni mɔgɔ minnu ka baara kɛ yɛrɛ o ka réaliser yɛrɛ sa a ka fɔ ala k'o réaliser an ka kɛ ala ye wariba sɔrɔ projet kɔnɔna na projet filɛ ala ye wariba sɔrɔ n'i ka ɲininkali faamu i bɛ fɛ ko n kelen de bɛna kɛ wa bien ni jɔn voilà ala k'i voilà wallahi ala k'aw da kɛ boyi k'a nɔrɔ n'o réalisera ne b'a daminɛ Mali kɔnɔ fɔlɔ de ne bɛ ɲɔgɔlɔ min bɔ ɲɔgɔlɔ bɔra cɛman fara musoman kan Mali in kɔnɔ yan wallahi ne bɛ wuli ka don a bɛɛ fɛ yen ala kɔni ye nin nɔgɔya ne ye awa an b'a ko kɛ cogo di an bɛ jɛ k'a réaliser ɲɔgɔn fɛ kuma kɔnɔna la n bɔra k'a fɔ n ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ bolokɔn den kelen tɛ bɛlɛ ta keleya bɛnnen don ala dɔrɔn de la donc ni ala y'o nɔgɔya ne ye wallahi ne bɛ wuli ka se n baaraɲɔgɔnw de ma ni ko n baaraɲɔgɔnw ni minnu ye baara kɛ ka tɛmɛ hali ni minnu ma baara kɛ ka tɛmɛ mɔgɔ kelen hakili kelen mɔgɔ fila hakili fila y'a faamu donc ni bɛ wuli ka se fɛn o fɛn bɛ ɲɔgɔlɔn de bɔ ko ɲɔgɔlɔn bɔ ka di ye surtout b'a fɔlɔ an ka maakɔrɔw de la an ka maakɔrɔ an fa filaw an faw ani an mɔkɛw sa kɛ Jafe ne bɛ fɛ k'e ɲininka parce que baara bɛɛ kɔnɔna la conseiller baga bɛ mɔgɔw la e ka conseil o ye jɔn ye i ka baara kɔnɔ ne ka conseiller ka ca trop ne ka conseiller ka ca n kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen n y'o de f'i ye kuma kɔnɔ la n ko n tɛ foyi kɛ diɲɛ kɔnɔ ka sɔrɔ n ma sara la o ye n ka conseiller dɔ ye j'ai un petit frère aussi s'appelle Badara Alou Dambele o fana ye n ka conseiller dɔ ye donc n ka conseiller ka ca quoi hali n teriw i n'a fɔ big cameraman min bɛ fɛn na n tɔgɔ bɔra n kɔnɔ Sabalibugu ou bien Sabalibugu tɛ ou bien Sabalibugu voilà a bɛ n dɛmɛ n ka ko la a bɛ conseil caman di yan bon mɔgɔninfinya yɛrɛ tɛ taa diɲɛ kɔnɔ ni conseil yɛrɛ t'i la donc artiste yɛrɛ fana domaine kɔnɔna la n delila ka conseiller la ka caya kosɛbɛ mais k'a fɔ ko bon ko n bi bon i ye ɲininka n bɛ fɛ ka taa ni ɲininkali ye yɔrɔ wɛrɛ la dɛ voilà est-ce que a ka di mɔgɔ dɔw fana k'i conseiller min t'olu fana ye mais bien sûr mɔgɔ bɛɛ bɛ se k'i conseiller ka sɔrɔ i ye minnu tɔgɔ fɔ ka sɔrɔ olu dɔrɔn tɛ o sinon ni n ko n bɛ n conseiller i b'a bɛɛ tɔgɔ fɔ yan sisan an tɛ tila baara la Daniel Dambele bɛ n conseiller Alassane Soumare bɛ n conseiller o n'a ɲɔgɔnna caman quoi wagati in na a bɛ ka n lajɛ donc yɔrɔ i ka patron ba o t'i ni maa fila cɛ o ye n kelen ta de ye donc an ka foli b'o ye wallahi Mali kunnafoni TV sanfɛ ami Daniel voilà donc bon ma tila i ka question jaabi la parce que i bɛ baara o baara kɛ surtout ne bɛ baara min na n'o ɲɔgɔlɔnbɔ ye pour que i ka avancer pour que i ni mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu o yɔrɔnin na an ka cɛkɔrɔba delila k'a fɔ n ye a tɛ n dege catiribɔ la dɛ mais a ye n bila n y'a sira tagama quoi parce que mɔgɔ si
sɛ b'a to fɛn jugu ye ko ka k'a den kɔrɔ dɛ voilà donc du coup a ko ma ko baara in na i kana jɔ mɔgɔ la toujours i ka avancer i ka gɛrɛ mɔgɔ la mɔgɔ min b'i ɲɛ i k'i majigin a ye a ka ladilikan sabanan kɛra mun ye il faut être toujours à l'heure il faut être toujours à l'heure kana wagati kofɔlen na par exemple sisan n'i ye ne wele ko jouer bɛ ne kan ka taa jouer ka jouer la parce que an artiste an bɛɛ bɛ balo de la i b'an ka avancer de di voilà très bien bon 10 heures yɛrɛ bɛ ne sɔrɔ ne bɛ reposer ka bɛn ni 11 heures midi voilà voilà baara yɛrɛ kɔnɔna la n'i bɛna heure la o ye baara tɔ sankɔrɔta ouais c'est vrai voilà ani k'i kɔrɔma mɔgɔw bonya voilà n'i tora k'o k'i ka baara kɔnɔ justement a ka ca ala fɛ i ka kow bɛ ɲa ka taa effectivement sisan an bɛ fɛ ka ɲininkali min k'i la mun ka di e yɛrɛ ye mun de ka di i ye nin dennin tɛ ɲinɛ kuma kɔ dɛ an ye kuma nin dɔ kun tigɛ a tilala k'a fɔ ko fɛn min ka di ne ye mun ni safurulayi subhanallahi yo n'ala cɛ filɛ ka n bila fo n sanga kan fɔ n ka jeni janamina mɔgɔ yɛrɛ cɛ mun ka di ne diɲɛ kɔnɔ ala i ye ko ɲuman ka nafolo sɔrɔ ka maanifinw dɛmɛ foyi man di ne diɲɛ kɔnɔ k'o bɔ mɔgɔw k'i bonya i k'u bonya ka nafolo sɔrɔ k'i ye ko ɲuman ka kɛ ka tila ka dɛsɛbagatɔw dɛmɛ foyi man di ne diɲɛ kɔnɔ k'o bɔ awa fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ni ko dɛsɛbagatɔw ala ne balimaw ka di n ye trop Allahu akbar cɛ yɛrɛ bɛ ka nin fɔ ne yɛrɛ bolo ko miliyari yɛrɛ sɔrɔ ka ban yɔrɔ ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ya rabbi ya rabbi ala ka amin ala ko nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen merci sisan mun man di e mun de man di mun man ne o hasidiya dɛ mun man ne diɲɛ kɔnɔ o hasidiya ye mun man di ne ye ne n'i ka jɛ i ka tila ka ne janfa cɛ o man di ne ye mun man di ne ka fara o kan cɛ ɲuman fɔ n ɲɛna juguman fɔ n kɔfɛ wallahi ni saba ne tɛ nin fɛ diɲɛ fara lahara kan fiyewu wallahi ne tɛ o dɔrɔn de fɛ voilà sisan komi an ka émission ka kuru bɛ ka se a siɲɛ kan an b'a fɔ ko émission bɛ ka se a kuncɛ yɔrɔ ma ko cɛ a bɛ komi yɛrɛ ka jugu an bɛ taa ma sisan ouais effectivement et puis en plus jaralaka de do fɛnɛ jaralakaw ka sɔ ma mɔgɔ ka ɲɛ o jaralakaw ka sɔ tɛ fɛ ko jara dilan machine b'anw fɛ yen hali n'a ka di ne san ne bɔra ne taara sɔ jaralakaw ka fɛn de do yalikoyi ka n'i da don duse la sa ni jaralakaw tɛ kɛnɛ nin kan yan o bɛ diya a tɛ diya jaralakaw tɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan o kɛnɛ man di o de la an ka kuma dɔ la n ko mɔgɔ t'i wele b'a bannen f'i seginmatɔ sisan bref an bɛ na komi émission bɛ ka se a kuncɛ yɔrɔ ma an bɛna an ka sketch filanan yira mɔgɔw la u ka sketch filanan u ko o lajɛ n'ala sɔnna a ma an bɛ jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ bɛnkɛ ni sɔgɔma bɛnkɛ komi ne wulila Allahu Akbar e ɲɔgɔn cɛkɔrɔba sanfa dugufa n'i ye wuli tuma de k'an sɔgɔma tile lajɛ adamadenw kuncɛ la k'an sɔgɔma e yɛrɛ bɛ nin bɛɛ la o i selila wa i bɛnkɛ ne selila ka sɔrɔ ka n da ka sunɔgɔ o de la ne ko n ka ni sɔgɔma ka seli ka tila k'i da ka sunɔgɔ i ni ala cɛ bɛnkɛ a bɛɛ e taw n'o de fɔ koyi e se tɛ sɛfan ci walahi se tɛ sɛfan ci c'est a dafasa ka gɛlɛ i b'a fɔ ko moto fɛnɛ juru bɛnkɛ ne bɛna taa baarayɔrɔ ka taa min e ma k'i selila awɔ baarayɔrɔ don o don i bɛ taa i ni fila tɛ na i tɛ taa seli suran fɔ n k'a mɛn tɛmɛ k'i sigi yan k'i sigi sabara bɔ a ti ko wa kasa cɛnin suman a tɛ ko a da tɛ ko bisimila fɔ n k'a mɛn bɛnkɛ ko ka jumɛn fɔ bisimila
bismillah ara him ma benga borani kono kuy E tɛ se bisimila la e ko e bɛ se e tɛ so la ne bɛ se seli suran dɔn ne la i bɛ se min na o fɔ kula uzu bila bin jɔjɔ kulasu kelen de la awɔ i bɛ so la n bɛ so la kula uzu bila bin nas mali o ye kulasu bila cogo ye tan benga ne bɛ se o i ko k'i tɛ se bisimila la benga ne bɛ se dɔn ne la o tɛ kun ye tuguni tabatiada abi labila mangen nu man bengen tafo asiri jawari lo Sigasi filanan an bɔra k'o de layɛ sisan. Awɔ. Donc an bɛ foli di kanubaga bɛɛ lajɛlen ma. Ouais. Mali kunnafoni TV kanubaga bɛɛ lajɛlen. Halisa an b'a fɔ aw ye aw ka abonné Mali kunnafoni TV la. Télévision min don télévision ɲɛnamaba de don. Ouais. A bɛ journaliw bɔ, a bɛ émission caman kɛ. Ouais. Donc an yɛrɛ ka émission ni an ka yɛlɛ. Donc an b'a fɔ jama bɛɛ lajɛlen. Ouais. Don o don araba. 18h wagati. Émission in bɛ bɔ Mali kunnafoni TV sanfɛ. Donc bɛɛ k'i sɔgɔ i ka chaîne YouTube la. K'i sɔgɔ i ka chaîne la. A ka taper dɔrɔn ko Mali kunnafoni TV. A bɛɛ bɛ bɔ k'a yira aw la. An bɛna an ka kuma di an ka invité yɛrɛ ma. Folikan minnu b'a bolo ani ladilikan minnu b'a bolo ka lase an ka comédien denmisɛnninw ma ani an ka comédien ma comme o de y'ale ka baara ye. Donc a ka baara kɔnɔna la ladilikan minnu b'a bolo ka ɲɛsin an kanubagaw ma ka ɲɛsin a yɛrɛ dɔgɔninw na an balimaw bɛɛ lajɛlen ma. N b'a fɔ ko a ko o folikan bila. Ok, folikan bɛ n bolo k'a lase jama bɛɛ lajɛlen ma. D'ailleurs même mala surunyana n tɛna kuma janya bilen. Ala ka Mali suma, Ala ka Mali suma. Ala ka faamaw Ala k'u fanga se, Ala ka Mali diya. Jadi jugu min ɲɛsinin b'a ma yarabi yarabana Ala ka fɛn da u kan u bɛ se ka ɲinɛ anw kɔ cogo min na. Yarabi yarabana Ala ka Mali sankɔrɔta, Ala ka Mali yiriwa. Cɛ o cɛ k'i tɛ Mali ye yarabi yarabana Ala k'i ɲɛ fila ci. Muso o muso n'i k'i tɛ Mali fɛ yarabi yarabana Ala ka sanpɛrɛn jigi kan. Ayiwa mɔgɔ fɛn k'i tɛ Mali fɛ Ala k'i ɲɛ fila fiyɛ k'i bolo fila kari k'i sen fila kari. Vive le Mali, vive l'armée malienne. Bon mo o foli belebeleba ka se armée Mali ma ani maliden cɛ n'a muso denmisɛn fara maakɔrɔba kan. Foli laban bɛ n bolo k'a fɔ n b'an kanubagaw fo aw ni sɛgɛn ko forfait t'a la aw ni sɛgɛn surtout courant ko yɛrɛ bɛ sen na dɔw bɛ wuli u b'u ka téléphone u bɛ taa charger fo yɔrɔ wɛrɛ en même temps kana Mali kunnafoni kana o fɛn taper vraiment an tɛ dɔrɔmɛ kelen d'aw ma an tɛ sanu d'aw ma aw ni ce aw yɛrɛ ye aw ni ce aw yɛrɛ ye. N ka foli bɛ comédien denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen n ka foli bɛ n faw ye n ka foli bɛ n baw ye n ka foli bɛ n balimaw bɛɛ lajɛlen ye. Ayiwa kuma lasurunyana ni an donna mɔgɔ min gasi la émission na o ka yafa ma an ye denmisɛnnin n'an ɲɛkuru ka bon nka an tɛ bɛrɛ ye voilà o dakuruɲani fila de tun bɛ bolo k'a fɔ Mali cɛ n'a muso. Donc invité mun tun b'an bolo bi ale de ye Seru Danbele ye. Danbelelaka tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye nka a bɛ kɛ cogo di? Awɔ a bɛ faamu. N'u b'ale wele ko Jafe. Mɔgɔ min yɛrɛ bɛ k'an dɛmɛ n ka baara kɔnɔna la ale tɔgɔ ko Adama Yalikoyi. Donc mɔgɔ min dɛmɛna kan an ka réalisation kɛ bi ale ye Yaya Samake ye. Ni ne yɛrɛ b'a wele ko Yapi o ne yɛrɛ ka tɔgɔ ye. Ale ni Amadu Jara olu de jɛra an jɛra ka ni réalisation kɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc an b'an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo. N'an donna mɔgɔ gasi la nin ko in kɔnɔna la an bɛ hakɛto ɲini kɛ jama fɛ a ka yafa ma dɛ kuma ni fili tɛ ban. Donc an bɛ jɛ an bɛ yafa deli kanubagaw bɛɛ lajɛlen fɛ. Donc a k'an bɛn émission wɛrɛ inchallah.